cabinet immobilier Elite, CE International intervient exclusivement dans la construction des bâtiments et des immeubles. Actuel Media Laibra ani Nyankuma o bisimila aka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan ni bakurubaw ye kurantigɛ ale kɛra ladalafɛn an ka jamana kɔnɔna la k'a sɔrɔ funtɛni ale ni kurantigɛ o tɛ ɲan sogima ye nka maliyɛnw bugu yɛrɛ bɛrɛbɛn ne ni waleyaw ye subahana mansiw olu la baarali kunnafoni bunankun kan o bɛ ka kɔlɔlɔba se bi sifinnakaw ma sun ale ye silamɛya jɔsen belebele dɔ ye o togo la mali silamɛw olu ye sun daminɛ nin dɔgɔkun in na ni kalo barikama ye mun de dogolen b'a a kɔnɔna la a bɛna walawalali sɔrɔ nin na an ka dɔgɔkun kibaru kɔnɔna la. Actuel Media Laibra ko kura ye aw bisimila a ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an kun y'a fɔ a ye cogo min na bakurubaw la san o san kurantigɛ ale ɲɔɲɔni bɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la funtɛni waatiw nin kɛra waleya ye min n'a ye maliyɛnw lawuli k'u la funtɛni sababu la maliyɛnw ye dusumakasi ani fusukufusuku k'o ta k'an ka kuranbo sɛgɛrɛ n'an ko ma EDMSA minisiri min n'ale ka ca bɛnnen bɛ dugukolokow kurankow ani jikow ma ale bɔra alamisa don avril kalo tile 15 san 2021 k'i da don a kuma la Mamadu Bilali Kulibali ale bɛ fɛsɛfɛsɛli k'an ye jaw la an ka jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni ko be bi ni sungoloba in ni funteniba in na min bɛ ka mɔgɔ dusuma kasi o de ye EDM ka kurantigɛ banbali ye o ŋunuŋunukan in durula f'a sera ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kulo la o de hukumu kɔnɔna na Lamini Seydou Traoré min ye minisiri ye min ka ca ɲɛsinen do dugu jukɔrɔfɛnw ji ani kuran ma ale ye kunnafoni di kɛnɛ sigi min sen fɛ a y'a yira k'a fɔ ko nin kurantigɛ ninnu kun bɛɛ bɔra Côte d'Ivoire jamana na ka d'a kan u kun kan ka mégawatt hakɛ min d'a ma o ma se ka di. An ka baarakɛminɛw minnu b'an yɛrɛ bolo o bɛ se ka 300 mégawatts 300 ɲɔgɔnna de produit a tɔ ye 100 ye Mali bɛ 100 tɔn in Mali b'o bɔ kɔfɛ ka na n'a ye Mali kɔnɔ mais an y'a ye marché yɛrɛ kɔnɔla in fɛnɛ la an ni an sigiɲɔgɔn mun bɛnnen don mun na k'u b'o d'an ma an y'a ye k'u kun t'o yɛrɛ di ka ɲɛ donc nin kalo in yɛrɛ dɔrɔn tile 7 an wulila tuguni an tagara se u ma an ye sigi ka kuma kɛ k'a fɔ ye k'a fɔ an mako bɛ nin quantité in de la a y'aw jija a k'o di mais n'aw tɛ se k'o di aw bɛ ka mun di sisan a ye layidu d'an ma k'a fɔ ko aw bɛ t'o kan an y'o layidu sɔrɔ an nana an bɔra yen kalo tile 7 kalo tile 12 u tun bɛ mun yɛrɛ di kɔrɔlen caman baden bɔra o fɛnɛ la o kɛra fɛn ye mun ye an ka kuran di mun ye a gɛlɛya. O kɔfɛ minisiri y'a sinsin kosɛbɛ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan ale fɛ walasa ka dɔbɔ maliyɛnw ka gɛlɛya la a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko ɲinan kurantigɛw ma caya ka san tɔw ta bɔ hali n'a y'a sɔrɔ a y'a yira k'a fɔ ko Mali mako bi CFA wari miliyari 2,300 de la walasa kurantigɛ ka ban sabu ka d'a kan an ka juru bi taa fɔ CFA wari miliyari 400 na. Marsi kalo n'an y'a jateminɛ ne ma fɔ ko kuran ma tigɛ dɛ mais n'an y'a jateminɛ kurantigɛ caman bɔra fanga la n'i y'a comparer mois de mars kalo tɛmɛnenw na mais ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ye n'u ye ne kɛ ala ye bi ka se kɛ ne bɛ kuran dilan sisan k'a di maliyɛn bɛɛ ma fu mais n tɛ ala ye ne jɔni de ye n bɛ sɔn n ka jɔniya ma o jɔniya in kɔnɔla la n'i bɛ fɛ ka baara kɛ i y'a kɛ cogo o cogo i mago bɛ wagati dɔ la an bɛ segin a kan an tɛ segin a la an bɛ yafa ɲini kɛ u fɛ halisa mun kɛra an ka laɲini tɛ a man ɲi an dɛsɛlen de y'a kɛ nka an cɛsirilen don mun sababu la mun b'a to a bɛ ban joona cogoya min na nka an bɛ layidu min d'u ma c'est que san nataw la ni mun kɛlen filɛ a tɛ kɛ ka sababu kɛ an ye baara mun daminɛ san nataw la a ye résultat bɛna ye. O bɛɛ tɛmɛnen kɔ jɛkulu min bɛ n'a bɛ wele ko Association Libre des Consommateurs Maliens ale ɲɛmɔgɔ dusu kasilen y'a yira k'a fɔ ko san o san ni kuma kelen de bɛ fɔ EDM fɛ. Mars avril an b'a ye san o san nin ye san wagati bɛɛ de ye ko problème bɛ kuranko la parce que ko an ka ligne dɔ tɛmɛnen don Côte d'Ivoire fɛ kuma ko ligne bɛ ban o moteur bɛ jeni nin ye san bɛɛ de ye ni zana kelen de bɛ fɔ an ɲɛna san bɛɛ de ye nin ye ko problème bɛ interconnexion na ani Côte d'Ivoire cɛ donc ligne bɛ jeni mais nin ye maloyala ko de ye ji ma anw fɛ yan k'a fɔ an de b'an ravitailler Côte d'Ivoire fɛ donc an bɛ mun fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye branchement anarchique ani ka groupe ninnu ko ka groupe entretien kɛ à temps pour que an ka bɔ nin degun in kɔnɔna na parce que ne ye t'a la aspect foyi bɛna Mali la ko kuranko degun bɛna Mali ko kuranko degun bɛ Mali sɔrɔ ni cadre ka manque de volonté tɛ donc n'u tɛ se u k'a bila. hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ ko minisiri bɔcogo ɲɛna ka kuma kurantigɛ kan o n'a ta bɛɛ a ka kuma ninnu ma maliyɛn dɔw nimisi wasa sabu ka d'a kan dɔw kɛlen don ka wulikajɔ boloda Énergie du Mali direction nationale da la alamisa avril kalo tile 22 nata.
kunnafoni dicogo kura ni dagabana mansiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔlɔ siraw fɛ olu be se ka kɛ kɔlɔlɔba ye an ka adamadenya ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw fɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ nin na Aminata Y Kulubali ale be fɛsɛfɛsɛli kan ye jaw la an ka jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Diɲɛ subahana mansiw kunnafoni di ani kibaruw carili la olu ye fɛn ye bi mun kelen do ka an ka diɲɛnatigɛ taabolo bɛɛ minɛ wa a kɛla sababu ye ka nɔgɔyaba don adamaden ka ɲɛnɛmaya kɔnɔna na. O subahana mansi ninnu fɔ n'i y'olu ta k'a lajɛ I b'a ye k'a fɔ o bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw ka ko caman caman kɛ ka sɔrɔ fɔlɔ u tun tɛ se ka min ɲɔgɔnna kɛ I n'a fɔ sisan an bɛ se k'an to yan nɔ an bɛ kalan kɛ tubabuw ka université dɔ la ka sɔrɔ an bɛ Mali la an b'u ka diplôme sɔrɔ ala ni subahana mansiw sababu an bɛ se k'o kɛ I n'a fɔ sisan ne bɛ se k'an to yan ne ni limana dɔ bɛ diɲɛ jamanajan dɔ la an bɛ kuma an bɛ ɲɔgɔn ye wa hali ni n bɛ fɛ ka fɛn min ci a ma n bɛ se ka sɛbɛnnama ci a ma ne b'a ci yɔrɔ min a b'a sɔrɔ yɔrɔ donc o n'a ɲɔgɔnna caman caman b'a yira k'a fɔ ko jɔda belebeleba bɛ nin fɛn ninnu na. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko sifinnaka caman de sirilen don nin bɔlɔlɔ sira ninnu na. Ne b'a daminɛ depuis sɔgɔma fo su. Hali ni n bɛ taa ekɔli la ne ni ne téléphone. Wa nin bɔlɔlɔ sira ninnu bɛ ka degun caman se sifinnakaw ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na. Bɔlɔlɔ sira ninnu bɛ na ni degun caman ye adamaden yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ kɔnɔna na I n'a fɔ n'o dɔ ye bɛnganiwalew ye bɔlɔlɔ sanfɛ o dɔ ye fana ka mɔgɔw ka jakolow ta ni k'u bagabaga n'a ye o de b'a to mɔgɔ caman bɛ ka dusukumakasi yira ni waleya ninnu ko la. Réseaux sociaux in bilama kɛra tiɲɛli ni kasara da ye denmisɛnninw jogo tiɲɛna wa u tɛ se ka hali kalan kɛ denmisɛnnin fitinin I b'a sɔrɔ san 7 san 12 téléphone b'a bolo a bɛ réseau in bɛɛ dɔn a bɛ don a bɛɛ kɔnɔ u bɛ mun dɔn bi denmisɛnninw hali mɔgɔkɔrɔbaw t'a dɔn wa u bɛ fɛn fɛn y'a la fana b'o baara de kɛ u ye ɲuman y'a la u t'o kɛ dɛ u ye juguman mun y'a la u b'o de ladege. Bi subahana mansi ninnu kɛla sababu ye ka yɛlɛmali caman don adamaden ka diɲɛnatigɛ taabolo la wa a ye tagayɔrɔ sira kuraw fana don an kɔrɔ wa a ka gɛlɛn kosɛbɛ fana mɔgɔ ka se k'i ka ɲɛnɛmaya kɛ ka sɔrɔ I ma tɛmɛ ni subahana mansi ninnu fɛ nka o n'a ta bɛɛ subahana mansi ninnu kɔlɔlɔ ka ca kosɛbɛ nka n'an ma ɲɛ k'a fɔ k'an bɛ fɛ ka baara kɛ ni diɲɛ laban minɛnkura ninnu ye an k'a kɛ ka taa ɲɛ ni sira fɛ. Telefoni ni dɔw k'a ma portable dɔw k'a ma ko cellulaire ale dilanni a feereli ani a baarakɛminɛw o kɛra waleya ye ka dɔ bɔ sifinw ka baarabaliya la wa a bɛ kɛ sababu ye ka ja denmisɛnnin caman ye waasa ka fɛsɛfɛsɛli sɔrɔ nin na an ka jɛ an ka Fatumata Darame lamɛn. Téléphone dilan kɛra baara ye Mali kɔnɔ ka d'a kan sifinnaka caman min ma baara sɔrɔ kalan kɔfɛ o bɛɛ donna nin baara in na mɔgɔ caman b'i kun ɲɛsin téléphone dilanna ninnu kan dɔw yɛrɛ bɛ dɔ d'a kan k'a falen kura la Bokum business tigi ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye o ko la. Ne ye sariya kalan de kɛ nka bi na n bɛ telefɔni feere de la a daminɛ na an ka feere in kun ma nɔgɔn nka bi na a ka fisa kuma bɛɛ ni futeni dora telefɔniw bɛ kalaya sabu ka d'a kan u ma dilan ka bila ni futeni sugu la tiɲɛ damadamani an ka telefɔni falew yɛrɛ wolola finitigilakaw fɛ yen tagali la sabu ka d'a kan an kun ye min ka telefɔni minɛ o kun ye telefɔni sonyɛnen de ye nka a ko ma taa yɔrɔ jan fɛn min ye an ka sannikɛlaw kɔni ye olu nisɔndiyalen de bɛ bɔ yan. Subahana mansi nali ye baara nɔgɔya telefɔni dilanna ninnu bolo nka alimami y'a yira n'a k'a fɔ ko risque bɛ telefɔni dilan ye. Bon nin filɛ nin an bɛ iPhone moteur de dilanni nin ye microscope de ye a b'an permettre ka composants ye de près I tɛ se ka fɛn min ɲɛ la microscope b'a permettre I b'a ye de près quoi ale ni multimètre ni fɛn ninnu y'an ka baarakɛminɛn bɛɛ de ye tan telefɔni kɔni yɔrɔ e kɔni kɛtɔ la ka fɛn dilan kɔni a bɛ tiɲɛ I bolo donc o de y'a degun fɔlɔ ye. Bon kɛlɛ bɛ se ka taa yɔrɔ jan komi a tɛ se ka taa yɔrɔ jan a bɛ dépend yɛrɛ réparateur de la ɲɔgɔn faamuyali dɔrɔn de don tile kelen kɔnɔ I bɛ se ka tile journée bɛɛ ban téléphone kelen da la comme a bɛ se ka kɛ I bɛ dɔw minɛ dɔrɔn I b'o réparer sur le coup problème dɔw bɛ olu ka nɔgɔn I n'a fɔ dɔw ka gɛlɛn cogo min na téléphone bon a prix bɛ daminɛ 10 000 la ka yɛlɛ n'i sera ka téléphone kelen dilan I bɛ 10 000 francs sɔrɔ ou bien 15 000 francs sɔrɔ tile kelen kɔnɔ na. Dɔw ka baara bɛnnen don téléphone misɛnnin feerew ma I n'a fɔ écouteur pochette o ni a ɲɔgɔnna caman I n'a fɔ a bɛ fɔ cogo min na baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen kɛnyɛrɛye o de ɲɔgɔn tɛ.
Sunkalo ale ye kalo barikama ye wa kalo sanuma do silamɛw fɛ o daminɛna an ka jamana kɔnɔ tarata don avril kalo tile 13 san 2000 ani san 21 ni kalo min filɛ nin ye ale nafa ka bon kosɛbɛ silamɛw fɛ waasa ka fɛsɛfɛsɛli sɔrɔ a la actuel media ka équipe wulila ka se misi Samba Traoré ma n'ale ye imam ye Musa Benome ka misiri la an ka jɛ ka Aminata Y Kulubali ka ɲininiw lajɛ. N'a fɔra sunkalo Alahu Taala ka kaloba don kalo kelen mun ni Alahu Taala y'a ta tɔgɔma alikɔrɔna kɔnɔna la o de ye sunkalo ye k'a fɔ ko alikɔrɔna jiginna a kɔnɔna la o la o kama ale ye kalo mun ni alisilamɛw kan ka u yɛrɛ minɛ ka bɔ dumuni kɛli ma a tileganw fɛ ka bɔ ji mini ma a tileganw fɛ ka bɔ daɲɔgɔnya la olu furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ a ka hakɛ to sunkalo tileganw fɛ k'a daminɛ fajiri kɛnɛ cili la ka na bila tile binni na o kalo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Alahu Taala ka kumakan o labaarali kama o kalo o min bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen o kalo in a bɛ fɔ o de ma k'a fɔ ko sunkalo ni diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka a laɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ wajibi don wa silamɛya jɔsen dɔ fana don ni maa min y'a kɛ ye alisilamɛya jɔsenw latimɛ ni maa min y'a bɔ a la ye alisilamɛya jɔsen dɔ bin ka bɔ yen fɛn bɛ yen k'a fɔ ko tɔgɔ ye suntigɛ fɛn o bɛɛ haramuyalen don sunkalo tilegan fɛ o kɔfɛ a tɛ bɛn i ka dumuni kɛ a tilegan fɛ a tɛ bɛn i ka ji min a tilegan fɛ wa fɛn fɛn bɛ se ka bila dumuni ni ji nɔ na o fana tɛ bɛn i ka o kɛ i n'a fɔ sirɔmu minnu n'a sɔrɔ u bɛ bila ji ni dumuni nɔ na k'o kɛ hadamaden na o tɛ bɛn ani fɛn fɛn n'o ye suntigɛ fɛn ye o tɛ bɛn i n'a fɔ a tɛ bɛn kafoɲɔgɔnya fana o haramuyalen don i ni furuɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ sunkalo tilegan fɛ maa min kan ka sun a fɔlɔ a k'a sɔrɔ i ye alisilamɛ ye a filanan o k'a sɔrɔ i baliguyalen don hakili b'i la fana a sabanan o k'a sɔrɔ k'a fɔ bana t'i la bana min b'i bali sun na a naaninan o k'a sɔrɔ i tɛ muso ye muso min bolo bɛ ji la walama a bange jeli la a duurunan a k'a sɔrɔ i tɛ maa ye maa min bɛ dugutaga sira fɛ dugutaga min ni sariya jɛnna n'a ye k'a fɔ k'i ka sun tigɛ ni nin sartu duuru dafara maa mun na o tuma sunkalo sunni o tigilamɔgɔ ma wajibi ye sun nafa fɔlɔ ye min ye mumini kan a fɔlɔ o ka ye k'a fɔ i bɛ Alahu Taala ka kumakan labaara Ala de y'i bila kɛli la i bɛ Ala ka kumakan labaara sabula Ala y'i bila kɛli la wajibi don kelen a filanan i bɛ min sɔrɔ a la a bɛ kɛ sababu ye i bɛ sera Alahu Taala ɲɛ i bɛ tila ka min sɔrɔ a kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye mun ye i farikolo yɛrɛ fɛnɛ kɛnɛya i bɛ o fana sɔrɔ cogo kelen fana na ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn dɛmɛw bɛ caya sabula maa minnu bɛ yen k'olu tɛna se ka sun Ala ye olu yamaruya k'a fɔ k'u ka mure suma o mure ninnu bɛ taga di fagantanw ma olu bɛ dɔ sɔrɔ a la ɲɔgɔn dɛmɛ fɛnɛ o b'a kɔnɔna la donc nin bɛɛ ye nafa min bɛ sɔrɔ sunkalo sunni na Ala k'an bɛ sababa ma an bɛ dugawu min kɛ an bɛ Ala deli sunkalo min jɔra an kunna Alahu Taala k'a k'an bolo hɛrɛ kalo ye Ala k'a k'an bolo limaniya kalo ye Ala k'a k'an bolo Ala ɲɛsiranya kalo ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri i seko ye min ye k'a kɛ sunkalo in kɔnɔna la sisan jamana kɔnɔ kibaru ani diɲɛ kibaru Mamadu Bilal Kulubali ale b'o las'an ma teliyara an ka jɛ k'a lajɛ. Ni dɔgɔkun in na maliyɛnw bɔra kalafili nata don kalama ka d'a kan minisiri min ka baara ɲɛsinen don administration territoriale ma n'o ye lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga ye ale ye kalafili nata bolodali don bɛɛ yira alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 15 a daminɛna ni référendum n'o ye sariya sunba yɛlɛmani ɲiningali min bɛ kɛ jamanadenw na o bolodalen don octobre kalo tile 31 nata ka tugu o la kalafili minnu bɛ kɛ commune cercle ani région kɔnɔna na olu bolodalen don décembre kalo tile 26 san 2021 fɛn min ye jamana ɲɛmɔgɔ kalafili ani wasaden kalafili olu kunfɔlɔw bolodalen don ka bɛn février kalo tile 27 san 2022 ma k'aw hakili lajigi k'a fɔ ko camancɛ fanga kan ka kuncɛ avril kalo nata san 2022 tarata don avril kalo tile 13 Sidi Ibrahim Ould Sidat n'o ye coordination des mouvements de l'Azawad ɲɛmaga ye ale fagara a fɛ yen Bamako o kɔfɛ juma avril kalo tile 16 jamana ɲɛmɔgɔ danga colonel Asimi Goïta ye a jɔyɔrɔ wuli k'a bila officier de l'ordre national la aéroport international Modibo Keita la min kɔfɛ a su taara don Ber Tombouctou kɛrɛfɛ ka fara a kan min bɛ sɔn ka k'a fagabaga kelen ye n'o ye Ali Ould Ala ye o minɛna finitigilakaw fɛ. Benin jamana kɔnɔ fanga sinama Joel Aivo ale minɛna alamisa avril kalo tile 15
sabu ka daa ka a ye walew sigi sen kan min be se ka dankari jamana lakana na ani a yera yuruguyurugu wale dɔw la a minɛni kuun dɔ ye ko wulikajɔ minnu kɛra ɲɔni kalafili ka kɛ ko a nɔ b'o la mun wolola maa 2 fatuli la a ka kiiritigɛ o bolodalen do juwe kalo tile 15 nata ka fara a ka fɛnɛ jamana ɲɛmɔgɔ Patrice Talon o sigira a nɔ na kabi dɛnɛ avril kalo tile 12 tɛmɛnin. États-Unis jamana kɔnɔ fɛn min ye Bernard Madoff ye ni caaman bolo diɲɛ yuruguyurugukɛlaba dɔ don ale fatura araba avril kalo tile 14 tɛmɛnen k'a si to san 82 la hakililajigila kiiritigɛlaw y'a yira san 2009 ko nin yuruguyuruguma ye maa 16 de namara min wari bi t'i jɔ fɔ dolari miliyari 64 na a kun bɛ Caroline du Nord kaso la wa a ka ɲangini kun bi t'i jɔ fɔ san 100 ani san 50 kaso la. Jamana kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ coronavirus jugalen don sisan tɛnɛn tɛmɛnen Hindu bayirika de y'u ko bala min bi wele ko ganj sabu ka daa ka san 3 o san 3 ni faraɲɔgɔnkan in bi sigi sen kan walasa Hindu ka se k'u jurumu yafa u kotɔla ji in na ɲinanta in na fɛɛrɛ foyi kun sigilen tɛ sen ka coronavirus banakisɛ kɛlɛli la. Nin bɛ dangari a ka bi dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ ala ka Mali kisi ka Mali tanga aw k'an bɛn don wɛrɛ. Cabinet immobilier Élite, CE International intervient exclusivement dans la construction des bâtiments et des